Juma ye lahɔrɔmadenw ye bi ye Renouveau Télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kanubaga fɛn o fɛn sɔgɔlen don aw na nin sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nɛgɛ kanɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 17 ye studio Bamidaw kɔnɔna la ni ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ ye aw ye. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni kɛnɛ min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se fo juma ma fɛn bɛ tali kɛ aw ka sɔgɔmada fɛ kunnafoniya kun fɔlɔw la olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o ka se ka ban pewu aw ka journée kɔnɔna la o la an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw ka danaya la ka ɲɛsin Renouveau Télé ma bi ye juma ye bi lahɔrɔmadon ye o la anw donkan bɛ kɛ min ye o de ye k'a fɔ Ala ka na ni basigi ye Mali kɔnɔna na maliden kelen-kelenna ka se ka bɛn kelen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya minnu bɛ an kan a mana kɛ sira fɛn o fɛn a mana kɛ gɛlɛya fɛn o fɛn Ala ka se ka solution di an ma maliden kelen-kelenna ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ni wagati laban in kɔnɔna na da balo dumuni minnu gɛlɛyalen don an bɛ dugawu de kɛ Ala ka se ka fɛɛrɛw ɲɛnamaw don an kɔrɔ min b'a to maliden kelen-kelenna bɛ se ka lafiya sira bɛɛ lajɛlen fɛ soli ka wuli kɛbagaw aw ni sɔgɔma aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban ni aw wakilu sɛmɛlen don Renouveau Télé la kunnafoniya ko nasira fɛ aw tɛna fɔ aw jigi ko cogoya si la sabula kunnafoni kɛnɛ sigilen ye aw ye kɛnɛ min mana sigi maliden mago bɛ jɔ kunnafoniya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na minnu bɛ sokɔnɔnaw la n'u bɛ ka anw lajɛ bi jumadonya ba in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲantuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula radio Renouveau lamɛnlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ainsi Renouveau FM Renouveau Télé page maa minnu bɛ anw suit o sanfɛla la ko abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma fɛn bɛ tali kɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni na ni y'a kɛnɛ dayɛlɛlen aw ye anw ka dibila baarakɛbagaw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jani kumakan ɲuman o nasira fɛ olu kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban kunnafoniya ko nasira fɛ Amadu El Konare ale bɛ yan nɔ a ka don kibaru bɛɛ lajɛlen labɛn na ka ban sɔɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan bamanankan cɛ ɲina bamankɛ dabakalantan bamankɛ kabata bamankɛ forunta i ni sɔgɔma ay mamu bɛ bamananya dɔn olu bɛ ka yɛlɛ i la parce que n'i ko bamankɛ kaba o ye ladiriya dɔ de bamanan bi fɔ ka sɔrɔ bamananya dafalen don dabatigi n'a forotigiya an tɛ ladiriya ko kuma la dɛ foro tɛ bolo daba tɛ bolo i tɛ se sɛnɛkɛcogo la suman fɛnɛ t'i bolo n'o do kana fɔ bilen ko bamankɛ parce que n'i y'a bɔ i da ka bamanan min kɛlen don ka bamananya tɔgɔ da a yɛrɛ la Amadu El Konare ni sɔgɔma e ko bamanan min y'a da o bɛɛ b'a jira ko bamanan don ka ban ni fɔ k'i dɛmɛ ka kuma la tile i bɛ fɛ ka min fɔ i k'o fɔ n terikɛ ni laminɛ bisa ni ne ko n bɛ e wele ne t'a f'i ma n ko boso ne b'a f'i ma de ko photocopie parce que boso lakikaw bɛ jirɔ boso lakikaw n'i taara daba naani ni suguni kura la jɛgɛ bolo i ni sɔgɔma Fanta Tumota kɔri baasi tɛ ne bɛ Ala ta i ye don dɔ ye kunun tun ye dɔ ye min ye jɛnatigɛ ye don 3 ye kunun ni bi ani sini n'a fɔ tubabukan na i b'a ye le temps il y a les passés, les présents et les futurs. À tort, subjonctif de l'imparfait ou ni conditionnel bɛ de bi bɔ o tɔ la. Jɛnatigɛ ko bɛɛ bi bɔ kunun ni bi ni sini na. Kunun kɔni tɛmɛna an bɛ bi la nka an bɛ kɛ mun ye sini maa si t'o dɔn. Ala de b'o dɔn. An kɔni ka dugawu ye don dɔ an fana to kuluba walima yɔrɔba dɔ la k'a fɔ k'an fana tun bɛ nin yɔrɔ in na o de y'an ka laɲini ye kuma an bɛ dugawu kɛ juguw fɛn o fɛn ni paraw bɛ bila fɛn o fɛn na an n'o cɛ Ala k'an kisi o ma. Ni y'an don k'a ye bi. Siga t'a la. Ala ka hɛrɛw caya. Amina yarabi bi sɔgɔmada in na donkanw ka di kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la Amadu an ka bi jɛmukan kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw bɛ na tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye Isa Kaujim ale kunkanko kunnafoniyaw la yalima ko nin b'a fɛ ka kɛ gɛlɛya kura de dugu jɛlen ye maa minnu bɛ ka wasadenw nɔna bila anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni o bɛ CNT maaw ko fɔ olu ni kiiri tigilamɔgɔw ko nin bɛna kɛ samasamali de u ni ɲɔgɔn cɛ wa ka kɛɲɛ ni Isa Kaujim ka lahalayaw ye o hukumu kɔnɔna la Isa Kabasiri bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye CNT maaw fɛla ye min ye nin ko in na u b'a fɛ ka taabolo min ta ani kiiri tigilamɔgɔw fɛnɛ fɛla ye min ye nin ko in na a hakilina fila Isa Kabasiri bɛna bɔ k'a da aw ɲɛkɔrɔ kanubaga kelen-kelenna aw ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin parti fila ka position ye fɛn min ye o bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na o fɛnɛ kɔfɛ bi sɔgɔmada in na da la dumuniw gɛlɛyali ni wagati laban in kɔnɔna la an fɛ yan jamana kɔnɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama kulu dɔ sigira sen kan kulu min yɛrɛ ka baara ye ka se ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to da la dumunifɛnw gɛlɛya aw bɛ se ka dugatogo min ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an kɔni na kuma di o collectif ma dɔw ma sɔgɔmada in na laseli min bɛ a bolo k'a kɛ sabula ka da kan u y'a yira k'a fɔ
ko donna nataw la k'a tɛna wagati jan bɔ ko olu bɛna bɔ ko kura ka se ka nisɔngoya wuli ka jɔ kɛ min b'a to da la dumunifɛnw olu sɔngɔw nɔgɔya bɛ se ka don a la cogoya min na o kɔfɛ anw bɛ taga tur cɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la ka taa lajɛ gɛlɛya min bɛ ɲɔnɔkaw kan u ka gɛlɛya a bɛ dankan jumɛn kɔnɔna na yalima ko kura jumɛn donna a ko la o kunnafoniyaw o na di aw ma anw ka lasigiden min bɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ ale bɛna tɛmɛ ni o laseliw ye Amadu Eli Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo a bɛ siraba kanaw la bi jumadɔ in na a bɛ jateminɛ la sɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan Hawa Daɲogo ale bɛ bisimila sɔgɔmada in na ani docteur Masalala bana min kan bi sɔgɔmada in na o na lase aw ma aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o fɛnɛ kɔfɛ anw ka don fali duman o bɛ yira aw la Alexis Kalamiri ale bɛ bisimila kunnafoni di gafe minnu bɔra bi jumadɔ in na ka se ka dɔgɔkun dɔn kibaru di sɛbɛnw kun cɛ o ɲɛ furafɔlɔ kunnafoniyaw bi sɔgɔmada in na o fɛnɛ bɛ na lase aw ma an bɛ don baaraw kɔnɔna na sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo o bena jɛya dɔɔni ka nɔgɔ tigɛ kaba la o bena kɛ Mali marabolo kelen-kelenna kɔnɔ nga Kayi marabolo kɔnɔna la ka taa se Ɲoro ni Kita ma Nara Kulikoro ani Buguni Sankolo kɔni o bɛ jɛya pasi ni marabolo nunu kɔnɔna na fɛn kɔni bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o bena ci Mopti marabolo kɔnɔna la Douanzan Tombouctou Gao Menaka Kidal ka taa se Tawudeni ma fɛn bɛ tali kɛ Segu Worodugu yanfan a bɛ ci o yɔrɔ la no o bɔra la fɛn bɛ tali kɛ Kilemafɛ fiɲɛ na o na ci marabolo tɔw kelen-kelenna kɔnɔna na gɔngɔngulo mina kɛ sababu ye ka gɛlɛya do Kidalikaw olu ka yɔrɔjan filɛli la ani Tawudeni yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen no bi tile bantɔ la ka don su kɔnɔna la Kayi marabolo kɔnɔna la Ɲoro Kita Nara Kulikoro ani Buguni o la tilega in na finteninw bɛna boloda cogoya min na olu filɛ Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Kulikoro ni Sikaso olu ta bi jɔ degere 36 la Segukaw olu ta bɛ kɛ 37 ye finteni degere 39 o bɛ kɛ Mopti marabolo kɔnɔna la bi tilega in na Tombouctou ni Gao olu ta bɛ kɛ 38 ye Kidal olu ta bi jɔ degere 37 la Menakakaw fɛ yen nɔ bi tilega in na olu ka finteni hakɛya bi jɔ degere 38 na Tawudeni olu ta bɛ kɛ 34 ye Bugunikaw olu ta bi jɔ degere 36 la Kucala olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Kita olu ta bɛ kɛ 36 ye Ɲorokaw olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 37 ye bi tilega in na fɛn bɛ tali kɛ Narakaw la olu ta na kɛ degere 38 ye Douanzan ani San olu bɛɛ lajɛlen ka finteni hakɛya bi jɔ degere 38 na bi tilega in na fɛn bɛ tali kɛ Baɲangara la olu ta bɛ kɛ 39 ye Joyila marabolo kɔnɔna la bi tilega in na finteni hakɛya o bi jɔ degere 36 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fitinin bɛna don yɔrɔjan filɛli la yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 8 ka taa bila fo 10 bɔɲɔnko la tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 27 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 3 ye wagati bolo da cogo ni bi juma sɔgɔmada in na a di kun ye maliden kelen-kelenna ma u ka se ka u ta n'u bila dɔ o mana kɛ Mali marabolo kelen-kelenna fɛn o fɛn na an ma ɲinɛ togodalamɔgɔw kɔ ni jɛmukan in a bɛ sigi aw kelen-kelenna de aw bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoniya ɲuman kɔnɔna na ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile journée kɔnɔna la ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo don kibaru ale wagati sera Sanga 27 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu sida bolo tabarikala aw ni ce bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye duwabu ye kelen ye ala k'an sutura ala ka i k'a dɔn k'a fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen sabati maa minnu bɛ yen ni kamanagan b'u la ala ka kamanagan wuli ka bɔ kan bana yɛrɛ bɛ minnu kan ala k'a bɛɛ ka bana wuli jamana gɛlɛyalen don an bɛ duwawu kɛ ala ka na ni bɛɛ ni kelenya ye jamana kɔnɔ hakilinaw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ sabula jamanadenw bɛ ɲini ka fara ko caman nɔfɛ ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka yetaw bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na aw ni ce ayi aw bisimila an ka bi donkibaru kɛnɛ ka i n'a fɔ ko laadala an bɛna kuma fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ ani mun kun man kan an bɛna da don olu la fɔlɔ bɛna tali kɛ CEDEAO bɛna jɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi an ka jamana kan yanni o cɛ
ka dɔn k'a fɔ jɛrɛ dɔw sigira jɛrɛ min bɛ ni o ye CEDEAO ka lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan olu cɔla kow ye o ni minisiri ɲɛma n'o ye Dr Shogel ye o ye ɲɔgɔn ye an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ tɛgɛ dara maa dɔw kan ka olu ka kasoladon kɔni sɛmɛntiya sécurité d'État ɲɛma kɔrɔ min tun bɛ nin waati na n'o ye Kasimu Goyita ale bɛ o maaw cɛ la parti politique minnu farala ɲɔgɔn kan k'u sen tɛ Shogel ka hakilina ninnu na sisan n'o bɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a la ka kofɔ olu ye a sɛmɛntiya ni gafe dɔ ye ko u tɛna taa assise kɛnɛ kan cogo si la hali n'a y'a sɔrɔ jama kelen bɔra u yɛrɛ la sabula ADEMA PASJ o yi yɔlɔ ka bɔ a la k'a fɔ olu bɛ n'u sen don a baaraw olu kɔnɔna la sɔrɔdasi maa 27 olu de bunɛna u ni la octobre kalo la an ka jamana kɔnɔna la nka jugu maa 24 olu bunɛna an ka pankurun kuraw ye baara daminɛ fɔ u ye wulikajɔw kɛ min kɛra sababu yɛrɛ ye ka chinois ka maa 3 labila ni kibaruya ninnu dira finitigilakaw yɛrɛ ka kunnafoni so min bɛ n'o ye DIRPA ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna barodalasigi dɔ senfɛ Umaru Koyita taara min kɛnɛ kan na an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na ninnu ye an ka kunnafoniw la daɲɛ kumabaw ye caman yɛrɛ fana bɛ bɔ kinini numan fɛ ka na bila minnu cɛ ma aw ye sisan dani nɔ waati min na sagan ye 30 sɔrɔ gendarmerie direction nationale la a y'aw bisimila. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ waati dɔ tɛmɛna jamana kɔnɔ Moktar Wane ale ni Bandaw olu tun bɛ jamana ɲɛmaaya na waati min na kibaruya dɔ ŋununa k'a fɔ jamana jasoni min kɛra kura ye ka bɔ Bandaw bolo k'a sababu kun ye siga kun kɛlen don k'a fɔ u b'a la ka wale dɔw kɛ minnu ye sigana walew ye min bɛ jamana dafirili ko fɔ o kama u ye k'a dɔn k'a fɔ Bandaw ale kɔni ni Moktar Wane Salo ka taa ni olu ye Kati kaw olu fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ jalatigi wɛrɛw bɛ tɛgɛ dara olu kan la nka ko sɛgɛsɛgɛli dɔw tun bɛ sen na ma caman yɛrɛ tun bɛ ɲinina ka ɲin'a ko nka tile filanin na jaabi dɔw bɔra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Mali ka service de renseignement ɲɛma kɔrɔ min tun bɛ a waati n'o ye colonel major Kasimu Goyita ale ka taa se min ye commissaire de police dɔ ma ani k'a dɔ tiɲɛdala dɔ ni o ye Soma ye ka se maa caman wɛrɛ ma olu kɔni sɛbɛn dara olu kan k'olu kɔni bila kaso tigilamaw ka bolo kan a ma sɔrɔla k'a fɔ ko siga kɛra u la min na k'a fɔ ko o b'a la ka jamana dafirili baaraw kɛ o waati la ko o kɔni dalu dɔw kɔni sɔrɔla o kama ɲininkaliw kɔfɛ kiiri tigilamaw kɔni ye u ka kasoladon jalatigɛ nin waati ninnu na i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogoya min na ka bɔ kiiri tigilamaw ani k'a dɔn an ka jamana kibaruyaso la cogoya min na ni a ko tɔ tɛgɛra da mun na kibaruya na ɲini ka di maaw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yan an y'a fɔ ten min bɛ tali kɛ Mali ale ni CEDEAO ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ko ɲɛw bɛ cogo jumɛn na a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ye CEDEAO tɔnden ye wa Mali yɛrɛ welelen don Mali cɔla kuma bɛna maana an k'a fɔ ten k'a dɔ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ min bɛna kɛ an kɔrɔ panko kelen ani ɲɛ wa o kama wulikajɔw ni ɲɔgɔn yew bɛ sen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo minisiri ɲɛma Shogel ale ni CEDEAO jamanaw ka lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni nɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka jɛrɛ dɔ kɛ jɛrɛ min bɛ ni Mali cɔla kuma sɛbɛkɔrɔ maana la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Shogel ye ɲɛfɔli caman kɛ olu ye gwɛlɛya min bɛ n'a kɛra sababu ye ka faga dafiriw kɛ ka na bila an bɛ waati min na i ko sisan dekun min yɛrɛ bɛ malidenw kan ka se k'i nɛn don a kelen kelen la k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i k'a dɔn CEDEAO ka lasigiden ninnu ye an ka jamana kɔnɔna la nka u y'a jira k'a fɔ gwɛlɛya min mankan min wulila kalataw kɔfɛ n'o kɛra sababu ye ka IBK ka fanga dafiri ko o kɔni nana kɛ ko de farala ko kan n'o tɛ ko gwɛlɛyaba dɔw de bɛ Mali kɔnɔ min ye lakanabaliya sɔrɔ yɛrɛ nagasili ani k'a dɔn kalanko gwɛlɛyaw ani yiriwa furaw ni fɛn caman bɛ yen minnu degun ni fanga yɛrɛ maracogo juguya de kɛra kɛwalew ye minnu ye jamanadenw tɔɔrɔ kalata jaabi kurutu nana fara o kan o kuma Shogel ko nin bɛɛ lajɛlen de ye gwɛlɛya min bɛ yen ni maliden kan ka i sinsin minnu kan ka taabolo kuraw ta k'o de b'a la k'u bila wulikajɔw la ko nka ko ni diɲɛ seleke naani kɔni y'i pan o gwɛlɛya ninnu bɛɛ kunna k'i sinsin dɔrɔn ko ka kalata diyagoya ko a bɛ kɛ i n'a fɔ u kɔni b'a la k'u mago bɔ malidenw ka gwɛlɛya yɛrɛ la olu minnu ye ɲɛnamaya yɛrɛ taascogo ye ni sen bɛ ka da olu kan nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye Shogel ye minnu ɲɛfɔ ni maa ninnu ye ninnu bɛɛ bɛna kɛ cogo di jɛrɛ min bɛna sigi CEDEAO cɔla Mali kan
mina lajɛ a bɛna se ka CEDEAO ni jɛnsɛnɛge naani kuma hakilinaw falewa n bɛ ɲininkali ye minnu jaabi na sɔrɔ jɛrɛ in don a mana boloda o kɔfɛ min y'a fɔ kunungo Cɛbilen Daramɛ ale ye bolonɔbila dɔ kɛ bolonɔbila min na kɔni ye fɛngɛlɛmali ta kosɛbɛ a hakilinaw la a ka jate la ka ɲɛsin jamana taa cogo ma ko Mali bɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ taafantan na nanfantan na an bɛ waati min na i ko sisan lakanako nasiratigɛ la ni min ma fara o kan o ma bɔ o la ale ka jate la Mali marabolo caman bɛ bi juguw kɔni kɛlen don ka dɛnkɛrɛnnɛba de sigi jamana da la min ye farafarali o fanga bonyalen o yɛrɛ min ka jugu n'a bɛɛ Cɛbilen ka fɔ la ko bi na sogɛli ka kan ka wuli kajɔ bɛɛ de kan ka kɛ waasa maliden bɛɛ bi kan kelen fɔ ko n bɛ numan fɛ n bɛ kini fɛ bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔsiw de dɛmɛ cɛden minnu bɛ kɛlɛ bunakun kan olu k'u a dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛ u kɔkɔrɔ wa jamanadenw bɛ bɛnni don kelen kan n'o ye ka wolomasiri tabaw dɛmɛ Mali bɛ lakana cogo min na ko nka ko kɛwale minnu b'a la ka kɛ k'o tɛ o ye i k'a dɔn dɔw kɔni bɛ min ka di ne yɛrɛ kun kelen ye an b'o hakilina ta jamanaden wɛrɛ tɛ lamɛn ko mana bila o kan k'a bɛna ni gɛlɛya juru canili ye sigi yɛrɛ gɛlɛyali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ k'o de kama olu ka laɲini ye bi n'i y'a sɔrɔ bɛnkan minnu tigɛnɔ bilara k'a fɔ ko kalataw bɛ kɛ waati min na n'a tɛ se ka kɛ o la jamanakuntigi Asimi Goita ani jamana marabaa ɲɛmɔgɔ tun kan ka jamanaden bɛɛ wele ka bɛɛ sigi ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ yen o kuma an ka jɛ an ka taabolo dɔ ta waasa an bɛ bɔ ko ninnu kɔnɔ nka n'o kɛra jamanaden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen na ko nka sogɛli bɛ taabolo min fɛ bi n'o ye ale yɛrɛ ka kɛlɛ tigɛ maaw la ka maa dɔw yɛrɛ kɛ magotaw ka kuma la min ka di ne yɛrɛ kun ye n bɛ o kɛ sabula minisiri ɲɛmaaya fanga bɛ n bolo a sariya bɛɛ bɛ n bolo ko o bɛna ni farafarali tɔ juguyali ye wa ko misaliya de bɛ kɛnɛ kan an bɛ waati min na i ko sisan Cɛbilen ko fana fɛn dɔ ye gɛlɛya ye sogɛli bɛ ka kɛ sababu ye ka Mali n'a ka dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma n'o bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔnya ni jɛɲɔgɔnya b'a ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ diplomasi nasira kan ko ka kɛlɛ tigɛ olu la an k'an disi da ɲɔgɔn disi la ko o kɔni tɛ cɛya ye an man kan k'o kɛ o bɛ degun de lase an ka jamana ma ko n'i ye misaliya ta an ka du kɔnɔna la dugu o dugu i ni kɛrɛfɛ dugu a bɛ jɛ ka sigi kɛ wa du o du dutigi kelen kelen bɛɛ n'u kɛrɛfɛ du bɛ jɛ ka sigi kɛ n'i y'a kɛlɛ tigɛ i ka du kɛrɛfɛ maa i voisin bɛɛ la ko i laban bi kɛ kelenna maa ye dugu kɔnɔ kuma ko Mali b'o gɔn kelenya bilanya sira de kan wa k'a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye min ye minisiri ɲɛma bɛ taabolo minnu na ale bɛ ka fanga mara ni diyagoya fanga min ye ko o ka gɛlɛn an ka jamana ma kosɛbɛ Cɛbilen kɔni ko laɲini ye min ye u ka fɛɛrɛ kɛ maliden bɛɛ kumakan ka kɛ kelen ye an ka jɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen ka finitigilakaw kɔkɔrɔ don waasa jamana lakana baaraw olu bɛ sabati janko funɛkɛni minnu bɛ kɛlɛ daga la nin waati in na sajugu ni i k'a dɔn kɔngɔjugu olu cɛla ninnu ye dantigɛw ye Cɛbilen da sera minnu dɔw ma a ka gafe ninnu kunkan kɔrɔfɔw kanna na n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten min ye hakilina dɔw sigira n'o ye hakili falen ye ka kɛ kalata nata ko ale sariyaw ni wotew kɛcogo kan an ka jamana kɔnɔna la ɲɛmaaya tun bɛ Dr Sogɛli yɛrɛ bolo k'a dɔn kunungo baaraw kuncɛlen kɔ a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an ka kibaruya dilaw ye an k'a lamɛn. De la transition colonel Asimi Goita ko n'an bɛ fɛn o fɛn dilan n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ maliyɛn tɔgɔ la an k'an jija consensus ka sɔrɔ a la c'est à dire maliyɛn si kana bila kɛrɛfɛ fangankɔrɔ mɔgɔw fangankura mɔgɔw maa min sen tɛ politique la maliyɛn bɛɛ ye kelen donc an taara bɛɛ fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que sariya min bɛna bɔ yanni gouvernement ka examiner ka bila ka taa CNT la u ka voter o y'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛnna kan donc o avant projet u nana o débat de kɛ donc parti politique société civile syndicat force vive bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u b'o baara ya tile fila in na n'u tilal'o la u bɛ loi in u b'a bila ka taa gouvernement la gouvernement fana b'a adopté ni gouvernement y'a adopté a b'a bila ka taa CNT la min bɛ sariya voté n'o sariya votera dɔrɔn an bɛ commencer ka organisme sigi ale de bɛna élection organiser o baara bɛna ba yani assise yɛrɛ ka assise nationale de la refondation min bɛna kɛ décembre kalo tile 21 ka taa 26 bɛna tile 3 sugandi o waati kɔnɔ donc o résultat bɛna yira assise nationale fana la n'ale y'a validé o kuma o bɛna kɛ sariya ye min bɛ Mali élection organiser pour que mankan kana wuli élection la tuguni suɲɛli kana kɛ yuruguyurugu kana kɛ ni jamanadenw bɛ b'a kɛ mɔgɔ min ta ka kɛ président ye ka kɛ député ye ka kɛ conseil ka kɛ maire ye o de ka taa.
no mora o yoron nuna mi metalike tonje kulu mun farala nyanga ko olu chaye nansara kana cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis pour une transition réussie au Mali ko lu ye tonje kulu ye mun hakilina e faranyanga e transition be se ga sin soro chugo mina o ko ni gafe kurado bo gafe mun na o ya semenchi aka fo ko si ga fo mi mbolo dale do décembre damne na ku bena kampe olu senti do ala utita utima blakata ko ko ni hakilina o ye hakilina mun be nubo la kuraya ko semenchi a masorla ka fo lu ye lanyini mun ke jamana ta chugo la ko ikado ministry nyema ko nitika kalatru o ko la kuma olu na to bulu nu bi se ka nyana bo chugo na ona be alaye no nyuka hakilina ko ni commentaire min be ni anye o jaw soro ni e ma fifa menu na obi na kuma anye o kan o fleni Ministri suri ka barang nyashinen be jamana bayele mali ko nyaw nyana bolima o yikele ko ka sebe on sege u ye la jere do ke avant projet de loi kan min de talike kalata nata o kunkan novembre kalo kile nani kata black le duru la jere mena ke CICB konona la parti politique yu kele no ku tege di nyoma wala sa chama che faga tabolo ka nyemali la o ko ku sentena yeni la jere inkeneka u ka bata kisebe konana u ba ni gouvernement mo ko fe ko projet de loi tara mekalo kile saba kata black le duru la samba flani mugani kele o la jere senfe kuko la CCNT mogoma katugu parti politique chama kumbo o keneka ani société civile mogo chama fana o lukumbe ino ka fo adema PSG ale ko ni teje kuli na tuguni amasoro la ka fo marmanja sigilen ko lu hakilina kurata no ye ubunu sendo bara nununa jamana fama ko doni ubala ka tonje kulu la famnya wasa ukaseka ba murutili gloki boka da ukaso kana je ka jamana ale la bara ali hakilina uta ko minye daro dumini do fe ngole ale do minye sani fere kele do bara yo kama jamapela ka lapsa je kulu munumbe uluko kubina takle duru bara blala ko bina damne novembre kalo kle mugane fla ni bema ke folo na okiboria dira ka tozigi do sefe mina lulu madi bati ale tara renouveau chwala Kakanini okani nyogon dalajenye la fasa jogulu mumbe nobe direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation na aleni aga mogo premier kuma mun fuye uko kote olu felaye kuma mundo nabe gestion des programmes de vérification des importations no PVI nabe talike oka wa uya yere fene ko lukaso mumbe ga jo no hôtel de commerce ko o fana do bala jusuma kasi kama ni la fasa jogulu uye kele bolo